aw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi wulada in na bi ye araba ye min ye tubabukalo juillet ale tile 10 ye bi ye san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ministre kɔrɔ Baba Mulayi ko ale bɛ AES ɲɛmaaw olu fo k'u waleɲuman dɔn. Ko wa ko bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko AES ye sira ɲuman de ye, sira ɲuman min ni ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko la. Keba Jalo taara bɔ ale ye Bitar ko a bɛna senbɔ politique la wa a bɛna retraite ta wa a ka y'a yɛrɛ da a yɛrɛ n'a ɲɛfɔ bi mɔgɔw k'a faamuya a b'a fɛ ka min fɔ. CFA wari miliyari 4 Mali ye o de don dɔgɔtɔrɔminɛnw na yaasa kɛnɛyasow olu bɛ se cogo min na ka baaraw kɛ. Colonel Asaba Jalo ale yo o minanw di kunu o baaraw kɛra cogo min an nana o ɲɛfɔ aw ɲɛna ko n'an m'an farati diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna bi ko courant ko dɔ bɛna fara sɔngɔ kan ka sababuya kɛ kun minnu ye an na dɔ fɔ olu fana na wulada in na. Farikolo ɲɛnajɛ an fɛ yan an kun y'a yira k'a fɔ ko min ye monte ko o banna pewu nka a jaabi bɛ kana kɛ ko baki jaabi dɛ. Fédération an kɔni an bɛ mun fɔ fédération a man di mɔgɔ dɔw ye nka ala b'an ka tiɲɛ segin an ma suko ani dugusajɛ. Monte ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan u ka bɔlɔn tan yaasa u ka se ka yɛlɛ première division na namara ka taa kɛ o la équipe dɔ o ka taa première division yɛrɛ mɔgɔw ta k'olu la jouer. Ayiwa AS Buguni olu ka jarasuba fana na ɲɛfɔli ka an ɲɛna o ko la min ye tubabuw fɛ ye kɔkan kibaruyaw la ko Maroc ye cannabis n'o ye drogue ye k'a y'o dilan k'o bɔ k'o feereli daminɛ. Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o o ye Nicolas Sarkozy ale furumuso bilara kaso la. Afrique du Sud kaw fɛ yen u ka député wasabulon ɲɛmaa muso in ko ale ka kiiri fana dɔgɔdalen don. Bape ko ni ala sɔnna ma ko an na yira Real maaw la dɔgɔkun nata in na min ye Angleterre ale ni Pays-Bas olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi. Faransi ale éliminelen kɔfɛ Copa fana Colombie ale fana ni Uruguay tɛ wa olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale tɔ kelen dɔ la. An na nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye sɔɔni sisan. Ni maa min bolila sanji ɲɛ o man ka t'i dogo baji la tuguni nka o bɛɛ y'a kelen ye. APDP ni maaw tɔgɔla sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔlɔsili ye o yɔrɔ ye yen ye ale ni API n'i b'a fɛ ka baarada sigi i tɔgɔla i bɛ taa sɛbɛn ta yɔrɔ min na olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma bi. Sɔgɔmada in na an bɛɛ lajɛlen an maa ba dama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Keba yi ɲɛ kumu mina nge ta ye tile kɔrɔ baara ye anw da ye kilimu kɔrɔ baara de ye baara bɛɛ n'a kɛyɔrɔ tɛ wa. APDP siège an tun bɛ sɔgɔmada in na min ye APDP ɲɛmaa ye n'o o ye professeur Mamudu Samaseku ye ale tun ye wele bila maaw ma ko min ye o clé o tɛmɛnen kɔfɛ u ni API Mali min yɛrɛ ni maa ne b'a fɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ko ta nasira fɛ ka kɛ yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ sigi ye i bɛ taa sɛbɛn ta yɔrɔ mun na ani jateminɛli minnu bɛ kɛ. Marinjayi ale de ye yen ɲɛmaa ye olu fila sa u y'u bolo di ɲɔgɔn ma bi. APDP ale jabala la k'u bolo nɔ bila sɛbɛn na a bɛ fɔ min ma sa ko baarakɛɲɔgɔnya sɛbɛn in kɔni bɛ tali kɛ kunba minnu na sa Mamudu Samaseku ka fɔ la o ye baarakɛɲɔgɔnya ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira yaasa min ye maaw tɔgɔla gafe minnu bɛ yen n'o o sɛbɛnw bɛ APDP n'o bɛ API wolo APDP ye ale ka se k'i hakili to o la ka baara kɛ ka ɲɛ. Fan dɔ in fana fɛ ninnu fana na to ka kalan kɛ ka faamuyali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu ye entreprise tigiw ye bi an ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni kunnafoni ɲuman ye u ka baaradaw u ka sow
u ka du kɔnɔ na u baarakɛ ɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min jɛkulu fila in ka baara ye hukumu kɔnɔna na min ye professeur ye n'o ye Mamudu Samaseku ye a ko nin de ka fisa ko sabula maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni ye maa caman ye n'u bɛ sɛbɛn ta an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko u bɛna kɛnyɛrɛye baara kɛ u bɛna butiginin dayɛlɛ u bɛna nɔnɔ feere yɔrɔ dayɛlɛ zabanji lemuruji ka taa fara min ye frigo dilan yɔrɔ ni entreprise belebelew kan olu ka sɛbɛn bɛ kamaru yɔrɔ min u n'olu kan ka baara kɛ sabula olu kan ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsi Marinjayi a yɛrɛ ko k'a nisɔndiyara koyi ko bi yɛrɛ de tun y'ale siɲɛ fɔlɔ ale k'a mɛn ko APDP bɛ yen koyi k'ale tun t'a dɔn k'a bɛ yen min ye APDP maaw ye u y'a bisimila ka ɲɛ tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min na u y'o falen o walen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka taa foto ta min ye yanni u ka taa président filaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ka hakilina jigi kɛ baara in bɛna kɛ cogo min na sa ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye APDP kɔnɔna sɔgɔmada in na tiɲɛ na jama tun bɛ yen an bɛ Ismaël fo yan n yɛrɛ ka petipetinin Aba ale fana bɛ APDP la ka Bedi Jakite fo min ye honorable Dala Makalu ye ale fana bɛ APDP kɔnɔna na ka taa se Ramses ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen Yoro ale ni Dumbuya an tɛ ɲinɛ olu kɔ polisi minnu fana bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛba sabula maaya gasintan tɛ AES ale baaraba min daminɛ ni o kɛra jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye Nigerikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen Baba Mulayi n'ale ye minisiri kɔrɔ an ka jamana kɔnɔ wa fana ni bɛrɛbɛrɛli tɔn politiki ɲɛmaa maa don ale ko baara min filɛ nin ye ka kɛ nin ye k'an bɛna nin tɔnɔ ye koyi ko nafa min bɛ nin na k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na yɛrɛ ko wa ko ale bɛ min fɔ mɔgɔw ye k'u sigi dɔrɔn ko k'a ko filɛ ko baara min don ko nɔ min bɛna na bɔ a la ko don nataw la k'an bɛɛ lajɛlen bɛna o ye Keba Jalo ale taara a nɔfɛ a jabala la u ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. I ni ce i ni baraji n dɔgɔ donc sommet fila kɛra fɔlɔ kɛra Ɲamɛ o ye an ka sommet AES Alliance des États du Sahel o sommet in a kɛra a ɲɛna wallahi an bɛ barika da Ala ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ min t'an fɛ Ala y'a u bɛɛ lamaloya parce que mɔgɔ minnu bɔra Ɲamɛ kan ka président saba in kunbɛn Ɲamɛ kaw yɛrɛ Nigériens yɛrɛ a fɔ k'olu ma deli ka o ɲɔgɔn ye an y'a ye vidéo kan an y'a ye télé kan avant que Ɲamɛ ta ka kɛ bɛɛ y'a ye an ka président Assimi Goïta colonel Assimi Goïta a taara Sikaso min kɛra yen bɛɛ y'a ye a delila ka taa Kayi min kɛra yen bɛɛ y'a ye Ibrahim Traoré n'a bɔra Burkina min bɛ kɛ bɛɛ y'a ye donc an ka président saba taara ɲɔgɔn kunbɛn Ɲamɛ u y'a yira yen que u ka légitimité sika foyi t'a la parce que légitimité ye mun ye bɛɛ ka k'i fɛ u ka peuple bɛɛ b'u fɛ u taara an ka sommet fɔlɔfɔlɔ a ye sommet fɔlɔfɔlɔ donc an bɛ barika da Ala ye an ka président de kɛra AES président fɔlɔ ye min ye colonel Assimi Goïta Ala k'a dɛmɛ Ala k'a dɛmɛ Ala k'a dɛmɛ wa ni b'a fɔ Ala k'a dɛmɛ Ala k'a dɛmɛ an fana kan k'an wuli o sira kelen na k'a dɛmɛ an kan ka wuli k'a dɛmɛ an Maliens an Burkinabéw an Nigériens an bɛɛ kan ka wuli k'a dɛmɛ mɔgɔw bɛ k'a critiquer ko mɔgɔw bɛ ka an kɔrɔfɔ n bɛ an ka kuma dɔ f'i ye ko a delila ka fɔ Ala ka an ka juguw caya wa a kana fanga d'u ma voilà parce que ni juguw ma ca o kɔrɔ ye tɛ foyi ye ni y'a ye juguw cayara o kɔrɔ ye e ye fɛn de ye e kɛra fɛn de ye i bɛ ka baara min kɛ o ye baara ɲuman ye mais Ala ka na barika don u la an b'o de ɲini Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ min kumana k'a fɔ AES man ɲi wa AES bɛ tan AES bɛ tan a k'i makɔnɔ a k'i sigi k'a lajɛ parce que hakili min b'an na dusu min b'an na Ala dɔrɔn de b'a dɔn an ka président saba in an ka tugu kɔ an k'u dɛmɛ ni hakili ye an k'u dɛmɛ ni mobilisation ye bɛɛ ka bɔ bɛɛ k'a yira ko Assimi o Tchani Ibrahim Traoré u bɛɛ bɛ kuma an déplace la an ka mɔgɔw de don u ko u ma don ni vote ye o ye tiɲɛ mais u mana cogo cogo
ala kɔni y'a kɛ olu de y'an ka ɲɛmɔgɔw ye bi wa n'u nana fana u nana fɛn dɔ de kɛra pour que u ka se ka u sera yɔrɔ u bɛ yɔrɔ min donc vraiment an kan k'u dɛmɛ bon caman bɛ k'a fɔ nin tile filɛ in na ko pour que ka mɔgɔw décourager aw bɛna n'aw bɛna taa sommet CEDEAO min kɛra k'aw n'aw bɛna taa CEDEAO duguw la jamanaw kɔnɔ fo aw ka passeport ka visa ta ka carte de séjour ta carte brune CEDEAO bon an ka sigi k'a lajɛ fɔlɔ an ka sigi k'a lajɛ fɔlɔ CEDEAO kɛra 1975 o y'a sɔrɔ Mali bɛ yen o Mali bɛ yen a mɛnna dɛ empire du Mali a bɛ yen a mɛnna dɛ minnu bɛ kuma an b'a dɔn kuma in bɛ bɔ yɔrɔ min a bɛ bɔ yɔrɔ min ka na u k'u yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ u yɛrɛ la ça c'est important donc k'a fɔ an ka tɔnsigi min kɛra Ɲamɛ o tɔnsigi kɛra réussite ba de a kɛra succès de a kɛra fɛn min ma deli ka kɛ donc bɛɛ siranna u ma sira fɔlɔ parce que u bɛna min ye nin kɔ o de bɛna u lasiran alhamdulilayi rabbil alamina ne b'a dɔn an tɛ na dumuni ko o problème t'an na sécurité ko inshallah a bɛ ɲɛnabɔ baara ko a bɛ ɲɛnabɔ fɛn o fɛn min kan ka an ka jamanaw yiriwa an ka jamanaw lakana a bɛɛ bɛ sira kan mais fɛn tɛ sɔrɔ n'a ma ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ sɔrɔ n'a ma ɲɔgɔn minɛ n'i y'a ye mɔgɔw siranna parce que u y'a ye ko hali bi an ye ɲɔgɔn minɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔw kɔ bon an yɛrɛ na anw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman bɛ nin ko in man d'u ye dɛ parce que i ko i jugu a bɛ se ka bɔ hali i balimaw la mais ni jugu y'a ye baara ɲɛ na choix t'a bolo a laban ye mun ye a bɛ tila ka na i ko hali n'a ma na dusukasi b'a faga o y'a ka problème ye an kɔni an ye sira min minɛ an t'o sira bila an bɛ taama an bɛ taa tout droit vers le développement tout droit vers l'épanouissement de nos populations donc vraiment min kɛra Ɲamɛ a kɛra koba ye diɲɛ bɛɛ y'a ye diɲɛ bɛɛ y'a faamuya ko AES ko in ayiwa AES ko kuma in ale fana maa caman bɛ yen mun y'u hakilina di a la min ye IRD ye ale kɔni a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kunun ko an ka kunnafoni siraw fɛ an ye kuma di Zamir Bitar ma kuma min n'a y'a di Zamir Bitar ma a y'a to bi Bitar a tɔgɔ bɛ maaw da fan bɛɛ fɛ a tɔgɔ bɛ maaw da sabula a ye kibaruya minnu di an ka kibaruya dila ma n'o ye Keba Jalo ye an y'a bila an ka pagew kan k'a ci an ka plateforme bɛɛ la maaw kɔni y'a boson cogo min ka d'u ye nka kuma in nana cogo di Bitar y'a fɔ kun jumɛn na an ka jɛ yɔrɔ min na Keba b'a ɲininkali k'a la an ka jɛ k'o lamɛn. Je ne dis pas que je mets fin à ma carrière politique, mais ce qui est sûr, j'ai décidé de prendre ma retraite politique. C'est-à-dire que quand il y a une politique qu'on a, ni ko bɔra kɔnɔna na o kɔrɔ tɛ n t'a da dɔn. mais mun i b'a fɔ i bɛ tila ka segin ka na i b'a fɔ. Non, ne ma segin ka na hali bi je parle pas de politique. Je n'ai pas, c'est-à-dire que mais il va faut interview de la non, au fait, ni mɔgɔw nana sollicité de temps en temps, tu donnes des avis, mais dire que activité, moi je pense que j'ai pris un recul et je pense que je suis devenu comme un général maintenant à la retraite, c'est-à-dire que réserviste quoi. Parce que Bitar Niro voilà général à la retraite. On me retraité là ça. Général politique à la retraite, c'est-à-dire que mais il n'y a qu'à ni mɔgɔw bɛ n ka hakilinataw la sur des sujets bien précis, je suis prêt à les aider, à les orienter, à donner des conseils, à donner des idées dessus. Mais dire que je vais dans des combats politiques électoraux, c'est-à-dire que je mets fin à ça. N'était élection ko la tuguni
I tɛna kɛ candidat ye. Non, je ne serai pas candidat. Plan si présidentielle, législative. Et communal, il va d'amener depuis conseil municipal. J'ai décidé vraiment, pour l'instant, en tout cas, à la Debisaka Kobela. Bon, parce que Johnny n'est pas qui toto. Mais personnellement, cette décision, je l'ai notifiée et même en famille, je l'ai décidé ainsi. Aïwa, bitare ala barika la keba koni nyininga ka fi iyana ninti shen fola ka fo iko ko ibina fo ko nga ko miye politique jore ka damne conseiller ko nga ko ala te mati ko do ko ala aywa ala ka nya ka dama politique do na fregete elebana koloti nena ana ananski ka ko korto laje kurango gele ami be jien kono bi ma caman be ka ɲiningali kɛ a ko la ko yalama ko min ye sɔngɔ ko ye ko tɛnana yɛlɛma wa taji min n'o bɛ kɛ ka kuran fanba dilan diɲɛ kɔnɔ o sɔngɔ jiginni ni a yɛlɛli kuran yɛrɛ bɛ tɛmɛ minɛn minnu fɛ a tali ni a segili anw yɛrɛ fɛ yan dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ fan caman fɛ ani bi maaw bɛ k'u ɲɛsili min yɛrɛ fana kɛ min ye kuran dilan cogo min bɛ bi n'o bɛ kɛ ni tile ye ko yalama ko n'o ko sigira sen kan yan'olu ka sigi sen kan kosɛbɛ kuran min yɛrɛ bɛ n'o tɛ ka mɔgɔw labɔ ko yalama ko sɔngɔ tɛna yɛlɛ wa sɔngɔ yɛlɛma in ko kɔrɔ caman bɛ a la maa caman bɛ jamana caman kɔnɔ bi olu ka kuranko gɛlɛyalen don kuran gɛlɛyali kun ye mun ye minɛn minnu bɛ mɔgɔw bolo olu de kɔrɔla doni bɛ ta ni minnu ye olu kan ka falen ko n'i y'o bɛɛ ta k'o jateminɛ k'i b'o bɛɛ yɛlɛma k'o falen ka tila ka o sigi sen kelen kan ko i tɛ se ka min ye kuran di a sɔngɔkɔrɔ la cogoya si la diɲɛ dun fana ma nɔgɔn bi kɛlɛw bɛ faw na min ye minɛnw taliw ni minɛnw naliw ye kuma tɛ taji ko ta nali k'o ka gɛlɛ kosɛbɛ k'o de la ko n'an m'an farati san kɔni bɛ taa se a banyɔrɔ la waati o waati k'a kana bali maa la k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna na ko kuran ko a sɔngɔ bɛna yɛlɛ wa yɛlɛli in fana a bɛ se ka jigin ni kun kelen min ye o ye baaraba minnu bɛ senna bi fan caman fɛ n'o kɛnen don bayɛlɛmali minɛn minnu bɛ yen ko maaw fana kan k'a lajɛ k'u taabolo falen sabula min ye kuran ye baara caman bɛ se ka kɛ ale kɔ nka ji o de kan ka matarafa wa maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ k'u ka ji ni kuran doroko ɲɔgɔn na u k'a lajɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na yaasa lafiya bɛ se ka don o kan cogo min na sabula nin waati in na kuran mun yɛrɛ bɛ dilan a baara kɛcogo n'a minɛnw kɛcogo ko degun yɛrɛ de caman bɛ ka y'o la diɲɛ fan caman fɛ mali kɔni ta ye ala worobulala jura ye sabula min ye énergie ta kɔni o ye worobulajura ye nka n'ala sɔnna ma tile fila in na jamanakuntigi kun ye layidu min ta ko a ye gurupu 25 min di an b'a yira maaw la k'a fɔ 15 dilen kɔfɛ tile fila in na 10 in o fana bɛna na di énergie ma k'a dafa 25 la ni min bɔr'o la fana an na o da maaw tulo kan kalo fila dɔrɔn minɛn fɔlɔ dilen kɔfɛ min ye an terimuso ye n'o ye ministre Assa Bajalo ye a ye minɛn kura wɛrɛw di tuguni dɔgɔtɔrɔlakaw ma a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko Institut National de la Santé n'o ye INSP ye ale ni INPS tɛ kelen ye dɛ ko kunungo ye olu ka kuru kɔnɔna na sa ministre Assa Bajalo a n'a nɔfɛmaw a n'a baarakɛɲɔgɔnw a n'a cakɛɲɔgɔnw min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye direction ye sa olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw faralen ɲɔgɔn kan k'u ye lajɛ belebeleba kɛ INSP ale kuru kɔnɔna na hippodromecaw fɛ yen lajɛ in taara taabolo fila fɛ taabolo fɔlɔ o ye mun ye minɛn minnu bɛ yen n'olu ye furakɛli minɛnw ye n'olu ye minɛnw ye n'o ye dumuniw ye n'o bɛ di maaw ma sa maa minnu bɛ baara kɛ kɛnɛya yɔrɔw la Bamako ani Kati ko olu kun bɛ yen min ye minɛn kuraw ye k'olu fana sanna jamana yɛrɛ ale bɛ baara min kɛ a yɛrɛ ka wari la wari minnu bɛ yen n'o taara se fo sefa wari miliyari 1 n'a kunkanfɛn ma o musaka bɔra Kanam ale ni INPS maaw yɔrɔ olu bɛ dɛmɛ min kɛ ani tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ olu ka baaraw la min ye minɛnw fana ye n'o o bɛ taa se fo sefa wari miliyari 2 ma o fana sɔrɔla an ka jamana kɔnɔna yan wulikajɔw senfɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma olu ka baaraw kɛcogo la ko n'i y'a jateminɛ sa laboratoire mun bɛ yen ni olu dɔ kan ka fara olu fanga kan minɛn minnu b'u olu jɛ baarakɛ minɛn minnu bɛ yen ka taa se bana yɛrɛ kiimɛli ni bana kɔlɔsili furaw minɛnw bɛɛ lajɛlen ma sa ko ninnu de kɔni kɛra minɛn bakurubaw ye min ye Assa Bajalo ye a ye min ta ka di ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fana ko minɛn in
ko min ye bana kunbɛli ni bana furakɛli ni banaw ni minanw ni fɛnw cogoyaw ye ka taa se pali ma ale kunbɛlanw fo ka taa se bana wɛrɛw ma ko o kɔni musakaw bɛ taara yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 9 na k'o de taara ka don o la ko o di bana kunbɛn in k'a kan ka kɛ fana pharmacie olu sen bɛ a la Bamakɔ kɔnɔna na min ye sigida fɔlɔ filanan ale ni 6nan pharmacie ko olu na dɛmɛ ni minanw ye minɛn minnu bɛ se ka to ka se ka baara kɛ taji fana o litiri 3,000 o taara ka di dɔgɔtɔrɔso dɔw ma yaasa waati min na bi bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ yen u bɛ se k'o kɛ k'u ka gurupuw kɔni ka olu fɛ cogo min ye jɛrɛ in ta ko fan filanan ye sa u b'a fɔ min ma sa ko P3 ale ye laboratoire belebeleba ye u ye minɛn kuraw san ka k'ale kɔnɔ sefa wari miliyɔn 700 o de donna o la jamana yɛrɛ de y'o musaka bɔ a kun ko ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen n'u y'u fara ɲɔgɔn kan sa a bɛ taa se sefa wari miliyari 4 n'a kunkanfɛn ma kunun ko Asaba Jalo a y'o de ta ka o di ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri yaasa bana kunbɛn o bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ani bana furakɛli ko o ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waleya in nin ye kun fɔlɔw ye don tɔw la fana min ye minɛn wɛrɛw ye komi a ye layidu ta diko fɔlɔ la cogo min ko minɛnw bɛnalen ko sabula jamanakuntigi y'a fɔ ko fɔ min ye an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen furakɛli minɛn ɲumanw o ka se ka sɔrɔ ka di dɔgɔtɔrɔlakaw ma Mali sɔrɔdasi minnu bɛ école d'état-major la Kulukorokaw fɛ yen olu ye taama kɛ Burkinakaw fɛ yen Burkina sɔrɔdasiw n'olu ye hakili jagabɔ baaraw kɛ ni juga wale ni bamanan wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jamana ninnu kɔnɔnaw la min ye baara in ye sa juillet kalo tile fɔlɔ ka taa sa tile 7 ma Mali sɔrɔdasi ninnu olu tun bɛ Burkinakaw fɛ yen ko ni kɔni bɛ tali kɛ u ka kalan na sa kalan min n'o o ye u ka bɔ ko 36nan o promotion n'o ye état-major école min bɛ Kulukoro ko olu de kɔni kun ka bɔli don an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun laban in na an tun bɛ Sibikaw fɛ yen Sibi tiɲɛ yɛrɛ la baara bɛ Sibi CAC a ye min kɛ baara minnu sera ka kɛ kalanden minnu bɛ yen an ka jɛ ɲininkali minnu kɛr'u la an ka taali senfɛ an ka jɛ k'o lamɛn. Ne tɔgɔ ye Nantɛnɛ Keyita fɔlɔ an kun bɛ ji ta pɔnpu de la mais sisan robinet nana a diyara an ye an bɛ ji ta robinet de la sisan a nana a diyara an ye yɛrɛ de. Jumɛn lafiya ka bon? Robinet de lafiya ka bon an ye nafa caman sɔrɔ a la dɛ. I b'a fɔ mun? I n'a fɔ pɔnpu la bɔ ka gɛlɛn pɔnpu la bɔ ka gɛlɛn mais robinet ta i bɛna ji ta dɔrɔn de k'a pousse ka taga pɔnpu la bɔ dun ka gɛlɛn. A ji ka ɲi wa? A ji ka ɲi an bɛ tobili kɛ ji bɔ a la an b'a min ji bɔ a la an bɛ finiko ji bɔ a la. Ne tɔgɔ Korotumu Tarawele. Bon san kɔni ji sɔrɔ nɔgɔyara an bolo kosɛbɛ parce que fɔlɔ kɔni ji kun sɔrɔli kun ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ mais robinet kɔni nana an lafiyara. Ji na an bɛ tobili kɛ an bɛ fini ko an bɛ minɛn ko. A bɛ min o? Awɔ a bɛ min a ji ka di kosɛbɛ. Est-ce que ji in tali y'a to e ka baara ka nɔgɔya i bolo i tɛ se? Awɔ kosɛbɛ a ye baara nɔgɔya kosɛbɛ yɛrɛ de. Tɔgɔ Kinja Keyita Kalasa muso ɲɛmɔgɔ bon ne kɔni na min ye a rɔ tiɲɛ yɛrɛ la na nimisi wasale a baara bɛɛ tagabolo ka ɲi jiko diyala an ye o ɲalen lɛkɔliso ɲalen dɔgɔtɔrɔso ɲalen wa an fan bɛɛ yirendi nakɔ fana hali bi n tɛlɛ nakɔ kɔnɔ baara la ye kɔni a diyala an ye a bɛnna an ma fana ayi nakɔ ko dɔ ji ye bon a baara kɔni bɛɛ ɲalen a bɛɛ diyala an ye bon ji le kan k'an ɲa fɛn tɛ dɔɔni wala mais o tɛ mɔgɔ se mako di o ala yɛrɛ ka baara de wala. Tɛsiri b'aw fan fɛ ka taa o ko la? Tɛsiri b'ale an fan fɛ k'a ye hali bi an mɔgɔ caman tɛlɛ yen dɛ tɛsiri b'ale an na wa an dɛmɛ fana diyala an ye a bɛnna an ma fana a baara ɲalen dɛ walayi n'i sera kalasa bi f'i bɛ kɔntan i bɛ nisɔndiya a baara bɛɛ ka ɲi o kɔni ye muso ɲɛmɔgɔya kuma de. Yuma Maïga, Centre de formation agroalimentaire de Sibi, CAAS. An ka kalan bɛ ka tali kɛ sɛnɛ, baganmara ani ka fɛnw sɛnɛ ka tila k'a bayɛlɛma.
an bɛ ka fɛn caman de faamu parce que k'a sɔrɔ an ma se yan an b'a ka so fɛn caman bɛ yen an kun t'olu dɔn mais an selen yan an bɛ k'a bɛɛ dɔn dɔɔni ne yɛrɛ personnellement fɛn caman kun bɛ yen ne t'a ɲɛ dɔn n bɛ k'a faamu dɔɔni i n'a fɔ sɛnɛ ni bagan mara ni ka fɛnw bayɛlɛma ne kuma deli k'a kɛ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ n bɛ k'a kɛ wa fana n bɛ ka faamuyaliba de sɔrɔ a la. Kalan in kɔfɛ ne ye yɔrɔ lankolon sɔrɔ n b'a fɛ ka jardin dɔ créer n yɛrɛ ye ani an bɛ fɛn minnu bayɛlɛma yan hali ne ma se ka olu sɛnɛ ne y'a ye an ka dugu la n bɛ se ka san n yɛrɛ bɛ se k'a bayɛlɛma n yɛrɛ ye ka to k'a bayɛlɛma k'a feere wa n yɛrɛ ka dɔɔni sɔrɔ. Ne tɔgɔ Fatimata Bagayogo. Bon ne hakilina ye min ye CAAS Centre agroalimentaire à Sibi. An bɛ fɛn caman kɛ yan nɔ an bɛ élevage kɛ an bɛ transformation kɛ an bɛ fɛnkɛ kɛ sɛnɛ kɛ quoi an bɛ sɛnɛ kɛ an yɛrɛ b'a tila tuguni k'a transformer. Bon an bɛ fɛn caman sɛnɛ an bɛ bananku sɛnɛ n'an ye bananku sɛnɛ an bɛ cɛkɛ dilan ka gomi dilan ka gari dilan an bɛ taa élevage kɛ an bɛ théorie kɛ fɛnɛ an bɛ pratique kɛ an bɛ taa fɔ terrain kan foro b'an bolo an bɛ taa foro la wa fɛn usine b'an bolo an bɛ taa transformation kɛ usine min na bon an kɔni an bɛ ka fɛn caman faamuya kɔni parce que par exemple n'a fɔra k'an ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛma an ka exemple ta tomati kan tomati an yɛrɛ bɛ se k'a sɛnɛ wa n'a fɔra k'an ka transformer fɛn an bɛ se k'a transformer fɛnɛ bon a n'a ɲɔgɔnna caman. Ayiwa Kalasa Sibi an bɛ foli ta ka ɲɛsin dugutigi ma n'o ye Dirisa ye k'a Konate a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni Sibikaw ni Kalasakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire Sala n'a ka groupe maaw Buguri Babugu k'an ka foli bɛ s'a fana ma n'an bɔra Sibi an bɛ taa Maroc ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Maroc ka drogue min tɔgɔ ye ko cannabis k'o ta ka bɔ a ka dugukolo kɔ kan ka taa feere fan wɛrɛw fɛ min ye drogue in ye a na kɛ a bayɛlɛmalen don k'a kɛ fɛn ye min bɛ se ka kɛ furaw ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara kɛ Marocains fɛ yen ko sɛnɛ in kɔni bɛ kɛ n'o ye drogue in ye a bɛ sɛnɛ nka k'a drogue min o fana kɔni yamaruyalen tɛ sa u fɛ yen nka baara minnu bɛ se ka kɛ n'a ye ka don lakana ni kɛnɛya ko ta nasiraw fɛ ko nin kun fɔlɔ in kɔni bɛna taa Suissekaw fɛ yen maa caman de kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ sa Maroc yɛrɛ bɛ cogo min taabolo bɛ Maroc bolo ko yalama ko nin ko in bɛna to k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ diinɛ matarafa ko olu ma kuma fɔ nin ko in na wa don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na Kongoka minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye Kongo Kinshasakaw ye n'a bɛ fɔ ma ko RD Congo olu y'u to u ka jamana ka san 64 yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ senfɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan kɛ wari fara ɲɔgɔn kan min n'u bɛna o bila ka t'u ka jamana na degun min bɛ ni gɛlɛya min bɛ sa ka se ka u ka jamana kɔnɔdenw n'o ye sɔrɔdasiw ye k'olu dɛmɛ u ka baara la ani maa minnu bɛ ni degun bɛ olu ka sa min ye dunanjigiso dɔ la Bamakɔ kɔnɔna na yan u kɔni ye wari fara ɲɔgɔn kan in kɛ u y'a yira fana k'a fɔ k'a na to sen na fana yaasa maa minnu bɛ kɛlɛ minnu wuli ka bɔ u pilasiw la olu bɛ se cogo min na fana ka dɛmɛ dɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na kɛnɛ yɛrɛ ka Kongokaw fɛ sa misiliw kɔni bɛ ka fili min ye ba 3 ɲɔgɔnna ye ka taa se ba 4 ma sɔrɔdasiw ko olu kɔni bilalen don yɔrɔ caman na denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu diyagoyalen don sɔrɔdasiya la olu ka se ka bɔ o la cogo min na kɛlɛ in ko a ɲaaminen don Nations Unies maaw y'a yira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ko min ye Uranda kɔni ye o tɔgɔ tɛ se ka bɔ ko in na koyi ale ni jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka marifa ta n'o ye M23 maaw ye k'olu kɔni n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka ɲɛsin Kongo ma nka min ye nin ko in ye Kongoka caman ko k'a ko lajɛ hakili sigi la Afrique du Sud kaw fɛ yen n'Ala sɔnna a ma octobre kalo nata tile 16 o bɛna kɛ kiiri ye kiiri min bɛ tali kɛ Nuizi Masimba Nakula ni ale y'u ka jamana Bulonba o ɲɛmaa kɔrɔ ye muso min ni a minɛna k'a fɔ ko a ye dunko juguya yuruguyurugu ta ka ɲɛsin Bulonba u ka jamana Bulonba nafolo ma k'ale ka kiiri ko na sigi sen kan Faransikaw fɛ yen kunun ko min ye Faransi a bɛ fɔ masa k'u ka journal officiel u kɔni y'a bila o kɔnɔna ka tila k'a fili bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fa k'a yira k'a fɔ sa maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Kemi Seba n'a tɔgɔ yɛrɛ ye Stilo Kaposhishi ye ko ale kɔni activiste do a si bɛ san 42 la
ko France kɔni ka nationalité o minɛna la ko sabula min ye France nɛni France burujali France ka wulikajɔ diɲɛ kɔnɔ k'a ɲɛ tɛ n'a ye o ye ko min ye nin waleya min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko nin ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Fransikaw fɛ yen u ka passeport k'u y'o fana minɛ a la ko wa fana k'u ye conférence de presse fana kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye nin ko in na halisa Fransikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi kɔrɔ furumuso n'o ye Carla Bruni ye ale fana minɛna ko sabula maa dɔ bɛ yen ni o ye Siak Takidine ye ale ye maa ye sa maa min kun ka surun Kadafi ale la kosɛbɛ a fɔra k'a jira k'a fɔ ko san 2007 o kalataw senfɛ sa ko Kadafi kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Nicolas Sarkozy ma o kuma bɔra maa minnu yɔrɔ sa olu de kɔni ka wulikajɔ kɛ bi France ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a la sigana de nana kɛ sa min ye muso in ye o kɔni y'ale minɛ kunungo k'ale bila kaso la Fransikaw fana fɛ halisa ni ye premier ministre ɲinini bɛ sen na sabula premier ministre min bɛ yen ko fo ka walan sɛmɛ Nicolas Sarkozy yani ale ka taa OTAN ka ɲɔgɔn ye la Washington kaw fɛ yen a kɔni ni Sénat ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye maa caman tɔgɔ bɛ ka fɔ ko yaasa olu ka se ka ta ka kɛ premier ministre ye yaasa fanga bɛ se ka baara kɛ cogo min Sarkozy kɔni taara k'a sɔrɔ a ma tɔgɔ bɔ nka ko n'a nana fana ko n'Ala sɔnna a ma ko tɔgɔ ko o na kɛ a la an bɛna farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan sisan Mali kɔnɔna na yan nin y'a dɔgɔkun 2 ye a bɛ fɔ min ma sa ko sanfiyɔna min bɛ taa n'o ye ndulati min bɛ kɛ ka se ka mɔgɔw layɛlɛ ŋanaw ka kɛnɛ kan tɔn 2 min kun ɲinini baara bɛ sen na ko namara yira a la k'a daminɛ fɔ ka taa ban maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye fédération ye k'a ma se ka fɛn in labɛn ka ɲɛ namaraw olu kɔni caman kɛra balontanw kɛcogo la balontanw labɛncogo la alvitriw tacogo la min ye yuruku ale ni firi caman ko o yera a la degun fanba min bɛ bi n'o bɛ bɛɛ lajɛlen da o ye k'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ taara k'a fɔ ko ale kan ka yɛlɛ première division na n'o ye FC Jara ye k'ale ye maaw lajoie fɛ maa minnu ye championnat national première division tan ka ban k'o dun fana ye sariya sɔsɔ ye Sayidi Jarasuba AS Douane olu tɔgɔla sa ale ni Keba Jalo masala la an ka jɛ ka o lamɛn. Je suis Sekou Saïd Jarasuba, directeur de publication du journal Tatou Sport. Et en plus de cela, je suis le secrétaire en charge de la communication et de l'information de l'AS Douane du Mali. Il y a une réserve que durant la compétition, c'est-à-dire que en match follow la tournoi de la montée là, au match tana Mamadou Konaté là, donc au match qu'on a une réserve que joueur Sabakan, mon joueur là, CST Gaoufé. Bon. Après, on a réserve confirmé durant le tournoi, durant le match même, on a confirmé parce que comme dans 4 heures, il faut qu'on a confirmé. On a confirmé. Donc après, jusqu'aujourd'hui, tournoi banal jusqu'aujourd'hui, décision Mambo, Kafo, qu'on gagne en réserve là, ou bien en perdu là. Bon. Donc voilà, il faut que la fédération Kaladje a décision bon. Réserve ni évocation ni à Tchaman Baute Nyon Kassara mais réserve oui, surtout c'est sur les questions de fraude identitaire, sur les questions de fraude de licence. Et ma femme, et en réserve que Komina, joueur ça va lever à toi dit CST là Gao équipe kono au lieu de jouer là Gao équipe kono alors que Gao équipe joueur ou té au lieu de jouer là Bougouba les fait US Bougouba les fait championnat première division là avec formé en Ligue 1 ni sangono ni saison que les ngono au jouer là Bougouba les fait à quel est le meilleur buteur est Bougouba ka là gardien bala, joueur bala, meilleur buteur bala. Oulu ça va les taras ballon temps monter là. Et ma femme, championnat deuxième division pour la montée. Deuxième division. Voilà, où les réserves nous combattent. Donc au Mangangake, selon les règles, au Mangangake. C'est pour cela que un réserve vous posez. Et jusque là, Djabi Madama. Donc en bas il y a Djabi Kadama parce qu'il y a d'autres jobs en fait. A fait un bel bambou, mimba irako joba en fait. Ma femme. Mais joueur de retour bambou. Hein?
Draman Dambélé, Aboubakar El Kamara et Cheikh Oumar Keïta. Au lieu de jouer là, ni Sankele Ngono, US Bougouba là, qui a joué CST de Gao Kononana. Mais au manquant, parce que l'article 50 des règlements généraux de la Fédération malienne disent qu'un joueur ne peut pas avoir 2 licences au cours d'une même saison. D'accord? Et après, il faut l'année, il y a mais qu'au loué correspondant de prorogation de confection de licences, bla, quand tu as dit au cas démembrement. Mais nous, on a dit au cas démembrement, au cas démembrement, madame. Parce qu'en Masro, normalement, au bec à mi foko, au dati repoussé, qu'à dati d'offre, dati quand, ou bien qu'à dati courage pour que l'équipe ou qu'à recrutement, ou bien l'équipe ou qu'à prenne fin nous. Mais à mon document, effectivement, mon sur la même, moi, il y a foyer, l'ouvre mon document. Donc, on fait un banque à Djogan, au gang à 3 points d'amant, en bas d'eau à Maïle. 3 points dans Maïle. Nous, on est fair play. Mais ce n'est pas normal d'accepter cette fraude. Parce que, allez, Mounoube Bougouba, au bas d'eau, au y'a fort, qu'au Bougouba, ballontanant les dos. Mounoube Gao, au y'a fort, nous savons, ballontanant savons nous. Au Luma, c'est une blague, Gao, Tlé, Kenen Kafoko, au championnat des divisions Tani Gaoué. Gaoué qui peut mener en jouant contre là. Donc, vous voyez, y a tout est bien placé, tout est bien tracé aussi pour dire, bon voilà, l'Asdouane a raison. Donc, ils n'ont qu'à nous donner notre raison, c'est ce qu'on recherche. Fédération de la ville. Oui, je suis fort. Fédération Kado, ko Ambanka Tchénika, Ambanka Djolika, Okanka Djodama. Et au Djo, c'est 3 points. Nous, on sait. Non, tout n'a pas d'eau. On est réservé que depuis tout n'a pas d'eau. J'ai vu Mandama. Mais normalement, parce qu'avec le palmarès, il est là, on a monté là, on a deuxième, mais il a premier à l'élé, il est là. Mais on te dit qu'il y a 4e. C'est pas possible parce que la réserve n'est pas. D'accord? Donc, au cas où on a 3 points d'âme. C'est cela, c'est ce qu'on leur demande. Parce que nous, marqués, ça veut dire qu'ils sont pour la fraude. Nous, on a détecté, on a décrypté, on a tient fort. Ça veut dire qu'ils sont pour quelque chose pour la fraude. C'est une fraude. Alors, les tests disent qu'on ne doit pas faire de fraude. Ou bien, dans le football. Alors, mais pourquoi donc, jusque-là, la commission centrale de discipline n'a pas décidé? Oman Diabio. Oman Diabi. Metayoro, Messeyoro. Mais comment que tu as mis pour que en réalité, c'est un peu ce processus-là que je suis en train d'entamer parce que c'est mon rôle de le faire. Je suis journaliste sportif, surtout que il y a un championnat de temps, Mali championnat il y a autant pendant 5 ans avec le Tata national. Donc je Tata fait. Entre-temps, auparavant plutôt, il y a un championnat flattant, Diamana Flaorella, Ancrefela là, pendant plus de 5 ans, 6 ans. D'accord? Dans chaque pays, au moins pendant 6 ans et 5 ans. Donc, c'est pas possible. Et bien c'est quand nous sommes sortis. Mais à la fin, donc je suis vraiment sidéré du fait que jusque-là, non seulement la décision n'est pas sortie, et on ne connaît même pas le contenu de la décision, mais la véracité des faits sont clairs. Les faits sont clairs, quoi. La véracité est là. Ces 3 joueurs, Draman Dambélé, Aboubakar El Kamara, Cheikh Oumar Keïta, sont des joueurs de l'US Bougouba. Et c'est une fraude rocambolesque qu'il faut arrêter dans le football malien. Parce que, ni Amma à Dabla, ça veut dire que saison prochaine, ni Montébé, non. Équipe Bestro, mais Beta Djoliva Jouerouta. Ok? Ni au équipe Yelela. Mais, parce que, Otenana, à toi dit Gao Nyangi, Otenana Bougouba Nyangi. Mais pourquoi? Alors que l'équipe Flanou, Kangaka Nyangri, Kakla Kanga Jodama, elles ont fraudé. J'ai la preuve qu'elles ont fraudé. Parce que Balontana aurait été Moro Bé au Dougou, nous connaissons, au Lukwamako, au joueur nous dort.
Bougubaka au Koko, au Lucas joueur le dos. Le problème au Mali, c'est que bête est fait. Ou bien, donc Tchembe beau. Ou bien, Tchembe fort. Donc, vraiment, Mandela n'est sorti sous que depuis 1998, mais le métier de journaliste sportif là. Ma Tchembe Bindo là, Mandela n'est sorti que. Mais ni au sorti que. Ça veut dire que Job est fait. N'est qu'à pour le mbéolé quoi. Nous avons raison, l'AS Douanes a raison sur sa réserve. Donc voilà, qu'on nous donne nos 3 points. Ça s'arrête là. Et puis, les clubs champions de notre poule, on l'applaudit, d'accord? On l'accompagne, on le soutient. Mais nous ne pouvons pas accepter perdre nos 3 points et être 4e alors que nous avons la vérité. Aïwa, et Jarasuwa Saïd. AS Douanes ka kunnafoni la ka kɛɲɛ ni kɛlɛya kelen ye n'ala sɔnna ma min ye centre germano-malien n'olu ke tɔn ye tɔn min bɛ bɔ Mopti olu ka ɲɛmaaw fana sini sɔgɔma an bɛ olu fana bisimila yan u kana na ɲɛfɔli kɛ an ye nin ko in na farikolo ɲɛnajɛko la hali bi Sori Ibrahima Traoré ni ale bɛ kun bɛ jouer tɔn na n'o ye degeli tɔn ye a fɔ ma ko Académie les Étoiles du Mandé u y'a yira k'a fɔ ko a kɔni taara Villarreal la k'a ye contrat sɔrɔ ka taga ye kamalen ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen dira bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye page Facebook ye u y'a yira k'a fɔ ko défenseur don a bɛ jouer axe kɔnɔna de la Sori Ibrahima Traoré ale kɔni ye Étoile du Mandé olu de y'a dilan sa k'a kɛ fɛn ye u ye k'a kɛ dolatilaba ye a taatɔ min filɛ nin ye Espagne Liga la sa o kɔni ye kunnawoloba ye olu ka centre ma centre min yɛrɛ ni a bɛ Badugu Nataji an bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na ka taa Sibi kɛ a bɛ gidɔrɔnda la ye ko o centre mɔgɔ de don donc ni kɔni ye kunnawoloba ye o ma tɔgɔdiyawa fana don sabula a bɛna n'a to nin joueur n'a feerela musaka dɔ fana bɛ sɔrɔ ka di centre fana ma wa a feere o feere centre bɛ dɔ sɔrɔ sabula ale de y'a dilan k'a kɛ ndolatila ye ko ni ala sɔnna a ma min ye mardi nata in ye Stade Bernabeu, Santiago Bernabeu, comme il y a Kylian Mbappé, qui a présenté officiellement Real Mogola mardi prochain au Yoye. Coupe d'Europe pour la Didier Deschamps, comme machine noté France, bâti les quoi les nord bien les nord sini, quoi balé de Kaya Maria, qu'on a ko sabula équipe balé bolonia Santana Fly, Nina Wani, kuma seka biere do Kenya kan fio, ko fana kara kunu ye contre Espagne, ko akolu ni Espagne min bena, Espagne équipe in kainde. Ka abse bolontana yɛrɛ ko fana ka fɔ ka da a kan ale ka maaw kɔni binna nka tiɲɛ na gɛlɛya fɛn fɛn équipe sɔrɔ min ye joueur dɔw jouebaliya n'a joueli ko gɛlɛyali ye n'o ye Griezmann n'a ɲɔgɔnnaw ye ka taa se Mbappé yɛrɛ ka banaw ma ko olu bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye ko nka k'ale de ye entraîneur ye ale tun kan ka fɛɛrɛ ɲini nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na yaasa équipe bɛ se ka jouer cogo min komi n'a fɔ a jouera France ale kɔni bugara Espagne fɛ 2-1 wulada in na sɔɔni sisan an na tila k'a lajɛ Radio Mali yɛrɛ n'o ye télévision ye ale kan ka o bɔ Angleterre ale ni awɔ wari tɛ n b'a bɔ dɛ Angleterre ni Pays-Bas nɔnɔ feerelaw olu ni Anglais min mana b'o la Copa America fana demi-finale tɔgɔla o kɔni ye 1h du matin ye sa n'ala sɔnna ma jaabi mana na sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen an n'u da o tulo kan Amara Nuhu Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo ko baara ko a ɲɛna kosɛbɛ sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 n'ala ma ko wɛrɛ kɛ